TV Anwar filɛbagaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw maa minnu bɛ yen ko aw b'an ka jabaranin lajɛ an bɛna tile kunnafoni di d'aw ma an b'a bakurubaw di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ kunu arabadon bɛɛ lajɛlen tun kɛlen don ka kiri mun kɔnɔ n'a kiribulon tun sigilen don Sikaso mara la Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛmaw a kiribulon dayɛlɛnna an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ bi ka bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ ma san 2016 o bɛ tali kɛ donna don mun n'u kɛlen don k'a bila diɲɛ kɔnɔ sida kɛlɛli la an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ la ni Ala sɔnna kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala ani kunnafoni wɛrɛ minnu fana bɛ yen k'olu jaw yira aw la. An b'a yira aw la k'a fɔ sufu ka ɲɛmaaba n'o ye Elhasek Sufi Bilali Jalo ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ka ciw ka ca a n'a ka ci caya bɛɛ lajɛlen a nana a laɲini kɛ ka na bɔ an ka jabaranin kɔnɔ yan n'o ye TV Anwar ye fo ka taa fara Radio Salam kan walasa ka lajɛ baaraw bɛ ka kɛ taabolo mun kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mawuludu fana a bolodalen don cogo min na an bɛ don min na komi bi sufuw fɛ mawuludu yɛrɛ fana ye don min ye a ye dɔɔni fɔ a la an bɛ dɔɔni lajɛ a la. Ala Elhasek Sufi Bilali Jalo ale ka kumakanw tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ aw bɔra k'a ye cogo min na an bɛ taa Sikaso n'o bɛ tali kɛ an ka région sabanan na Mali kɔnɔ yan an b'a yira u la k'a fɔ bɛɛ tun kɛlen don ka kiri mun kɔnɔ kiribulon in dayɛlɛnna kunu arabadon ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2016 Amadu Aya Sanogo maa min ye fanga yɛlɛma boloda an ka jamana kɔnɔ ka bɛn marisi kalo tile 12 ma san 2016 n'olu kɛra sababu ye Amadu Tumani Ture ka taa n'o ye Senegal jamana kɔnɔ kiri tɛgɛra togoya mun na ani a ko bɛ boloda mun kan an ka jɛ k'a lajɛ.
bɛɛ tun kelen don ka kiri mun kɔnɔ n'o ye Amadu Aya Sanogo ka kiri ye a n'a nɔfɛmaw kunu ka bɛn araba ma nɔfɛburu kalo tile 30 san 2016 u y'a kiriw dayɛlɛ Sikaso n'i y'a jateminɛ a kɛra soba mun kɔnɔ an ko ma Sal Lamisa Bengali bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa a kɛnɛ kan kunu kiribulon nana sigi sen kan kiritigɛlaw ale ni i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu n'o ye Fuseni Jara ni bɛɛ ko ma ko Fus Sikaso marala ani Amadu Aya Sanogo fo ka taa se a nɔfɛmɔgɔw caman ma minnu ye fanga yɛlɛma boloda marisi kalo tile 22 san 2012 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u kɛlen don ka ni maa ninnu nɔ minɛ ka sababu kɛ u ye fagalikɛlaw kɔkɔrɔma dondo minnu fana ye tɛgɛ kɛ maa wɛrɛw fana la ka taga n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la k'u y'olu fana kɔkɔrɔma dondo dɔw fana ta ye fagali walew yɛrɛ ye an bɛ don min na i komi bi bɛɛ lajɛlen kɔni tun kelen don k'i ɲɛ minnu bɔ ka maa mun lajɛ nin kiri nin bɛɛ lajɛlen da o de ye Amadu Aya Sanogo ye wagati min na a welela k'a ka n'i jɔ kiritigɛlaw fɛ a k'u ka ɲininkaliw jaabi sani a ka taga a y'a yira k'a fɔ ko ale de ye Amadu Aya Sanogo ye ko wa ko ale ye général ba ye kaburu a y'o kuma fɔ maaw ye tɛgɛrɛ fa kun kosɛbɛ procureur mun tun bɛ yen ale kɔni y'a yira a la k'a f'a ye ko a nakun tɛ yan k'a sababu kɛ ko général don ko fasoden de don maliden de don a ye fagaliwale mun kɛ a welela o de la a ka na bɔgɔjeninen sanfɛ a ka lafasabagaw an bɛ don min na i komi bi olu wulila k'u jɔ dɔw y'a yira k'a fɔ lafasabaga mun tun bɛ a kɛnɛ kan a bɛ t'i jɔ maa 17 la olu de nana ka se ka a lafasa ka ɲɛ cogo min na Mali kunnafonidilaw fo ka taa se diɲɛ kunnafonidilaw ma a bɛɛ lajɛlen yera a kɛnɛ kan o fana bɔlen kɔfɛ muso minnu cɛw bɔnra u ni la ani minnu denw bɔnra u ni la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan maa mun tun tɛ kɛnɛ kan sa o ye capitaine Dolo ye capitaine Dolo n'i y'a lajɛ ale tanyana i b'a ye k'a fɔ o de y'a to ale ma se ka ye a kɛnɛ kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan lafasabagaw kɔni nana a ɲini k'a fɔ sini juma don n'o bɛ bɛn desanburu kalo tile 2 ma ko ka kiri bila o don na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sani o cɛ olu n'u ka maa tɔw u na ɲɔgɔn ye ka kuma Gacha maaw tun ka mobili bɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔna u tun bɛ ka yaala Kidali dugu la u ka bolimafɛn yɛlɛnna mugujugu dɔ sanfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Afrique du Sud jamana kɔnɔ u kɛlen don ka wulikajɔ boloda walasa sida kɛlɛli k'o sigi sen kan sabula bi ye don ye don mun n'o bilalen don diɲɛ kɔnɔ sida kɛlɛli la u y'a yira k'a fɔ k'u kɛlen don ka fura kura dɔ bɔ fura kura in k'a bɛ sɔn ko ka sida furakɛ nka u bɛna a sifilɛ maaw la bi an ka kunnafoniw lajɛ bi ye don ye desanburu kalo tile fɔlɔ o ye don ye mun bɛnnen don sida kɛlɛli ma diɲɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Afrique du Sud jamana kɔnɔ u kɛlen don ka na ni fura dɔ u bɛ ka k'o sifilɛ an bɛ don min na i komi bi u ka dɔgɔtɔrɔso mun bɛ yen n'o tɔgɔ dalen Desmond Tutu la Johannesburg mara la Afrique du Sud bi sɔgɔmada in na maa caman taara kɛrɛnkɛrɛn la ɲininikɛlaw ani maa minnu fana bɛ yen ni sida b'olu la ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana fura mun bɔra n'a bɛ se ka sida kɛlɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kunnafonidilaw diɲɛ kɔnɔ olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan fura mun kɔfɔlen filɛ nin ye fura in u bɛ ka ɲɛta baara caman k'a la a bɛ san damadɔni bɔ u y'a yira k'a fɔ a siɲɛ fɔlɔ la u y'a sifilɛ o bɛnna san 2009 ma o kɛra Thailand wa o fana bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ 100 la maa 30 ɲɔgɔnna u y'a sifilɛ olu de la hali n'a sɔrɔ a m'u ka bana ban pewu sa an bɛ don min na komi bi a ye caman de bɔ olu la ɲininikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin sen na u dalen don a la k'a fɔ n'u y'a sifilɛ sida banakisɛ a tɛna ye diɲɛ kɔnɔ bilen sabula hali n'a yira fura n'a sɔrɔ a la fura mun b'a kɛnɛya o ni kɔni kelen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma maaw ka sabali ten sa u ka hinɛ maa minnu bɛ n'olu ma marifa ta Alep n'o bɛ Siri mara la sabula an bɛ don min na komi bi banbanci minnu tɛ Bashar al-Assad fɛ ani duguladenw u binnen don jan kɔnɔ jan minnu tɛ se ka bɔ cogo si la ni tɛmɛ ma se u ma a ko bɛ boloda mun kan an ka lajɛ diɲɛ dongo don dɔ de bɛ fara Alep kɛlɛ mankanw kan banbanciw ani duguladenw an bɛ don min na komi bi olu bɛ jan kɔnɔ o ni kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko in kelen don ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa minnu bɛ Alep dugu kɔnɔ bɔrɔ t'u bolo an bɛ don min na i komi sisan Alep n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ Siri de fɛ wa duguladenw y'a yira k'a fɔ olu bɛ jan de kɔnɔ a kelen don k'olu yɛrɛ jɔrɔ kosɛbɛ u kelen
kelen do ka wele bila diɲɛ tile biyanfan jamanaw ma u ka se ka n'u dɛmɛ cogo min na a bɛ tile damadɔni bɔ Bashar al-Assad n'a ka kɛlɛkɛden cɛw u kelen do k'u tɛgɛ di irisiw ma u kelen do ka kɛlɛ sigi sen kan kosɛbɛ walasa bamanci minnu bɛ minnu tɛ Bashar al-Assad fɛ u bɛ se ko olu gɛn ka bɔ yen cogo min na an bɛ don min na i komi bi kɛlɛkɛden cɛ minnu bɛ yen n'olu ye bamanciw ye bu bilalen do jan kɔnɔ u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na a ma ɲɛ mun kɔ bɔdani fitinin mun b'u bolo u bɛ fɛ ka bɔ yen o ni kelen do ka wele bila kulu bɛɛ lajɛlen ma minnu kelen do ka marifa ta i kɛra sɔrɔsi o i kɛra bamanci ye o ko wa u k'u janto maa minnu bɛ yen n'olu ma marifa ta walasa dɛmɛ ka se ka so olu ma cogo min na sabula a bɛ wagati damadɔni bɔ Aleppo wuruduyanfan u ma se ka dɛmɛ sɔrɔ wa a yiralen do k'a fɔ yenfanw na an bɛ don min na i komi bi a bayɛlɛmalen do ka kɛ kaburu don de su ka ca yen kosɛbɛ. Kɔlɔnbi u ka bamaci tɔn dɔ bɛ an k'u ma ko farku a bɛ san 52 bɔ u ni gouvernement maaw bɛ ɲɔgɔn na sena maaw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don min na i komi bi u ka wasadenw olu fana y'a yira k'a fɔ u jɛra n'a a ye bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na u ni farku maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka waleya u ka jamana kɔnɔ an ka kunnafoniw lajɛ. Senaw tɛmɛnen kɔfɛ chambre des représentants de congrès an bɛ wagati min na olu de jɛra n'a ye k'a fɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na farku ni u ka gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ k'u jɛra ni a ye o b'a yira k'a fɔ san 52 kɛlɛ eko nin t'a bantɔla de ye wasadenw n'o ye Kɔlɔnbi wasadenw ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna a kan k'a yira k'a fɔ tiɲɛ na farki maaw n'u ka gouvernement bɛnna bɛnkan mun kan k'u jɛra ni o ye ni bɛnkan kura in n'i y'a ta k'a lajɛ o b'a yira k'a fɔ ni bambacitɔ ye ni an kɔma farki olu ka marifa bila wa a bɛna bayɛlɛma ka kɛ politiki tɔn ye n'a ma ɲɛ k'u bɛ kɛlɛ kɛ u b'a kɛ ni hakilina don u kana kɛ ni marifa taw ye a yira k'a fɔ marifa fɛn fɛn tun b'u ka bolo kan u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka marifaw bɛɛ lajɛlen minɛ walasa marifa kana cari fan wɛrɛw fɛ mankan wɛrɛ kana boloda u ka jamana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ nin ye bɛn kura de sigitɔla ye u ka jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔw dɔ tun bɛ minnu man ɲi u y'olu bɔ a kɔnɔ fanga sina maaw n'o olu ka ɲɛmaa Alvaro Uribe ye ale kɔni kelen do k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ma jɛ ni bɛnkan ye nin cogoya in na sabula u ye wulikajɔ dɔ boloda wagati min na sariya nana bila fasodenw ɲɛkɔrɔ ko u ka lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ jɛn n'a ye walima u tɛ jɛn n'a ye o ma sira sɔrɔ u nana n'a ye tuguni sira wɛrɛw fana fɛ an bɛ don min na komi bi o de bɛ ka sira sɔrɔ kabiri kɛlɛ in daminɛra fo bi a yira k'a fɔ maa ba 260 olu de bɔnɛra u ni la maa ba 45 olu tununa. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan farikolo ɲɛnajɛ jɔnjɔn mun sigilen do farafina kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lome mara la n'o ye Togo faba ye ni an bɛ k'a ma ko UEMOA la an ka samata sɛgɛ minnu bɛ dolan ci an ka jamana kɔnɔ yan an bɛ don min na komi bi olu taara ko kuncɛyɔrɔ la n'o ye finale ye sabula sɔrɔ u ye Côte d'Ivoire minɛ ka badabadasi 1 ani kanangolo an ka kunnafoniw lajɛ. Ni ye a siɲɛ sabanan ye Bamaliba ale ka se ka sebaya sɔrɔ ka taga tournoi UEMOA jɔnjɔnba final kɛnɛ kan ni ze in na u ni Côte d'Ivoire de ye ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la wa a demi-finale dolanci a kɛra dolanci gɛlɛmanba ye nka a n'a ka gɛlɛya bɛɛ Bamaliba ale sera ka sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire kan 1 ani kanangolo o nana kɛ sababu ye a ye sebaya sɔrɔ ka taga final kɛnɛ kan ni jɔnjɔnba in ni a dalen do CFA dun jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ni ze in na sa Mali kɛrɛnkɛrɛn ma Jibril Dramé n'a ka cɛdenw u kɔni dalen b'u u yɛrɛ la kosɛbɛ nin ko in na.